IBC kala lecture kala kasoro imabo inona ni odi IBC ka fin chamando kasoro imabo inona ni barake kala surtout livre kala anka jemka bena boli odi kambi ola amba fo kanubaka bela jelen bisimla anga jabran so mandi kene ka ni o sa s'exprime o ya fo ka kuma di awma ako hakilna taw fo de gumme awka na mi de dakunta xane ka juru sira la bla o be wile luke ko hakilna taw diuka amba fo bela jelen bisimla anga bi jemka kene ka ina fanya fo to kumina livre re kalani na fa jumeni bala ame domine gobi kene ngere ni ala amba ka fo fina ka chama be no livre kala ka geluma obe salia ola fina ko be seku ou intéressé livre kala na tukodi ka do bala tukodi ni abe na fa basuma ona nyona chama ore anga be jam kanda ko soni na mina nega judu sala bla ore be wido luke ka hakina to di aka ambo bela jelen fon yorola o kum konnana mabe bambul khoro na limna jiga masala no fe anga jam kanda funka ali de madame Oumou Cissé Traoré ni experte électorale ani consultante indépendante internationale do et ana ali de bina jiga masala no fe anga jam kanda funka bi wala sawo se ka family chama soro na manya ka fo aerebe chama do e lecture o kum konnana ni livre be aere fana bulu ay livre bo ni amina nya faluko o fana ka ambo bela jeni fu ko be walin mando ka ko sigrinto ako jabran so koro wala sa obena se ka family munu soro lecture ere la kumate na famu bala ambo be fu ko sebe o kum konnana ambo do fo anima minyo bulu ni aya fo alede madame Oumou Cissé Traoré ini nyantuma on fait un bifo et agneau de blema il déplacera na ibina wala wala limke wala sa famille be se ka soro tugumi kan mo fe il se ka fanyana madame Oumou Cissé Traoré John Nufolo yani amedo nyingal jabi gono. OK folu jarane mba ofu ka barka da invitation na ka Cherifula TV mo be fu jama kulu be fu OK bon ni madame Traoré Oumou Cissé avec les Oumou Cissé Traoré comme il y a fait je suis une consultante indépendante internationale et experte électorale. Donc au cours de barake élection cadre là les Nations Unies ka bolo faray ani Union européenne ani Union africaine. Donc au denga bara fambaye mais ka faraka be sebani ke fana donc ni écrivain poète donc la bara famba koni oui consultation de Kosebe et élection tableau là Kosebe ambifu yani amedo nyingal jabi okum konnana amba fo nyana sima mauka image bambulo ambo la jefolo kasoroka temeni atoy Mineya Malila anga usine be simangla en fait ya na be keni jensirgi nani dien laban binen kroye mi na famele do en fait CMM ale be simangla wasa kase ka unga haminango bela jelenta anga sanche ukono do ka bara fanga kapo afambaye beton armé so ani bara cha mambe mununa ulu siman sugandi libeke ni wolu malidi akulu ka gele abe fen chaman kun mina lakanale do pudai CEM2 42.5 simai abe la bara fen chamana abe bara dawla ani aketugo nyuma yira sanche ukono CEM1 42.5 kulu gele ya da aglanindo sanche ukama inafo sangaso abe nyogo mine kanya aprempremandi wana be me abe fanga soro katafe ni siman krenkrene fly CMMSA ayaka nyema yayira wakaka chesiri kofo made in Mali hokum konala ani aklara kasimanglan mume da farayira anga sinyesigu barala no beke ka beni anga sanche bele bawye Mali kono je glanfo langana glanendo Malila sima anga bara amo fotuguni aborasku kono kana o kum konna fana antrasi jamana kono dum fana mako hakilla nyingal ke livre kala na fala kerengere ne ala shifina ko fafe ambeje ambo laje kasoroka na nyingal jabu damni
Bon, nafa bɛ livre la, nafa bɛ livre kalanni na kosɛbɛ parce que a b'a to i ka proverbe ani ka phrase i bɛ kalan baara tubabukan kalan cogo minnu na ani ka langage a b'a sɛbɛntiya a b'a to i ka baara kumacogo bɛ ɲa et puis i bɛ mots faamu phrase bɛ se ka kɛ ka ɲa donc nafaba de bɛ lecture la nka an b'a ye k'a fɔ sisan an ka denmisɛnninw tɛ lecture kɛ u tɛ livre kalan sinon maa min bɛ livre kalan ani min tɛ livre kalan hali aw kumacogo kelenw tɛ donc nafaba bɛ bon i yɛrɛ de bɛ denmisɛnninw wajibiya u ka kalan lecture kɛ parce que lecture kɛcogo ka ca o lecture bɛ se ka kɛ hali téléphone min n'a b'an bolo i bɛ se ka lecture kɛ n'a ye bon livre ka ca fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ taa bibliothèque bɛ fan bɛɛ n'i ye jateminɛ kɛ bibliothèque bɛ yen nɔ bibliothèque publique bɛ yen bibliothèque bɛ école ba caman na ka to ka taa ka livre kalan i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ n'a ka livre écrivainw ka ca san tɛmɛna i b'a sɔrɔ écrivain caman bɛ yen nɔ n'u tɔgɔ fɔra anw yɛrɛ fɛ yan nɔ écrivain caman bɛ yen nɔ minnu tɔgɔ bɔra n'u ye livre caman bɔ donc a ka kan i k'i ka jamanaw Seydou Badian Kuyate par exemple u ye livre minnu ni fɛnw bɔ i b'a ye k'a fɔ i ka jamana tariku caman bɛ yen nɔ i bɛ se k'u dɔn livre kalan senfɛ n'i ye livre kalan a ka ca Ala fɛ culture dɔ de don o culture in mɔgɔ tɛna e ka fɛn ɲɛf'i ɲɛna i bɛ se k'a faamu denmisɛnnin min bɛ lecture kɛ ka kalan kɛ livre kalan ani min tɛ livre kalan a bɛ k'i n'a fɔ maa min ka voyage ka ca n'a ye dugu caman yaala i sigilen imagination hakilina min bɛ na i la livre kalan kɔnɔna na e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ ouais jamana si se ka taa ɲɛ ni m'o kɛ o diyagoya o ye an b'a ɲini an ka autorité fɛ u k'u hakili to o la kosɛbɛ ka se ka livre kalanyɔrɔw ni bibliothéques caya yɔrɔw la a bɛ yen dɛ mais halisa ni dɔ farala kan o de ka ɲi parce que an ka population bɛ ka yɛlɛ a tun fɔra salon nasini ni il y a 3 ans ou 4 ans ko Mali bɛ 20 millions d'habitants na mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ bi i b'a sɔrɔ an tɛmɛna 25 millions d'habitants na donc o bɛ cogo min na a ka kan alors que denmisɛnninw de ka ca ni maakɔrɔbaw ye donc an ka denmisɛnninw fana an b'a ye k'a fɔ u bɛ k'u concentrer vidéo de kan kosɛbɛ ka tɛmɛ lecture kan donc o ye gɛlɛyaba ye ni o ye paresse de ye o ye paresse de ye salaya bɛ ka na voilà paresse intellectuelle a bɛ na n'a ye alors que n'i ye lecture kɛ ka se ka livre kalan k'a faamu n'a donn'i la i tɛ se ka da abada n'i ma livre kelen kalan tile kelen kɔnɔ donc o ye fɛn ye min a b'i ka accent ɲa a b'i ka verbe facilité donc i bɛ se ka i ɲɔgɔnna caman dan kalan na ni lecture ye. An bɛ aw fo aw kelen ka aw ye nin walawalali ninnu faamuya hakili la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔ yan ale de ye madame Umu Sise Tarawele an bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ni a yɛrɛ ye livre bɔ ni an b'a fɔ a ma les poèmes de l'espoir ni poème fɔra aw yɛrɛ b'o faamu l'espoir fɛnɛ o jigiya b'o kɔnɔ fɛn caman b'o kɔnɔ aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la sɔɔni i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna madame mun yɛrɛ de y'a to livre sɛbɛnni a hakilina nani la surtout ni inspiration. Ok bon ne bɛ livre sɛbɛn na n bɛ se k'a fɔ livre caman sɛbɛnlen bɛ n bolo n kunkolo la hakili la ka bila donc n bɛ sɛbɛnni na bi tɛ depuis n ka dɔgɔ n bɛ sɛbɛnni kɛ donc mɔgɔ caman b'a fɔ ko le journal intime bon sisan concept tɛ ten kosɛbɛ jeune bolo n'o tɛ journal intime comme jeune bɛɛ bolo i b'i ka journée fɛn bɛɛ sɛbɛn la bon anglophone ko diary donc je profite k'a fɔ n ye professeur d'anglais de formation bien vrai que ma enseignement kɛ kosɛbɛ donc livre o fɛn ninnu ka ɲi kosɛbɛ parce que hali tagalen ɲɛfɛ i bɛ se k'i ka mémoire bɔ a kan kɛlen ni baliku kɛlen ko ka retraite ta donc fɛn caman kun bɛ n bolo hakilina caman kun bɛ na ko bon sisan a cayara kojugu i jɔ n b'a a matérialiser ka kɛ dɔ kɛ livre ye fɔlɔ et après a tɔ bɛ tila ka tugu a kɔ donc naturellement
les littéraires les coco littéraire, les coco livre, lecture, les coco écriture. Ce qui fait que livre boli, mais c'est qu'à faire même des casseroles à ma carrière, notre connu. Moi, je vais de baba donc à ma bali moi je la connais qu'à faut que livre beau quoi. Donc livre fana boli il fait fly. Iba bo ire kama kika hakilina tawla mais iba bo fana aka chari moko ka hakilina tawta ka kala ka baraka nay parce que bebi ire sora kono donc o de kama ni livre bo imana livre kala chugo la ibe fendo apprend à kononana voilà yani Amidou ka shifina ko wera incité ka ke livre kala ka ibe se ka fanya na i ka carrière ro hukum konana e livre lecture ayi nafa ba kerengene ni jumela seima on nafa tesaka foka ba nafa pas de sema parce que il y a fait comme ne be barake domaine mena c'est multisectoriel ni ko Nations Unies ko jamana be donc les mission chambanke Congo ni Burundi la même mission que Ali Mali era la médecin fait ano lecture yi fait d'abord lecture est fait avec un vocabulaire enrichi ibi mo chama famille bi kuma chama do phrase sigi chugo kuma bi ta ni sramini syntaxe grammaire vocabulaire même phonétique lecture be mako dego bala ce qui fait que ne ka barala ay baral no yam bulu foka damateme parce que baral no clan be rapport secondi donc rapport kerani jaro modèle a sebeni kanoko nima ni rapport sebeli kanoko ma mission na ibi bara fefela akacha ala febita nya fe jona quoi ni ba sebe a seben chuko nyuma avec les accords avec syntaxe mo kanga ta chuka mina donc bara mana na chuko chuka tese ki joro ni be se ka fo a be résultat la lecture de la ni ma lecture kan tese ka fo apprend donc apprentissage et lecture des flots voilà la femme na et au kum kon na fanana sisa ambaye ka fo ami wakati mne ko bi shifina ko na teli livre kalama ali ni texte sebena ka achima sisa ni ai aga janto ko do la doribi sa fala ni munu kala do ka to sapi era kila shifina ko ku intéressé lecture la be se kanani développement jume jamana kono. Oui, question jarang ko sebe parce que il y a ko développement est sifina ka yare de ko sebe hakili na kanga bolu de la a bara sanga be olu de la a mouvement be olu de la déplacement ye olu de donc ani résultat fana ye olu de yaye donc sifina ko ne be ne fuyene ku ke yare ke autodidacte hali ni mo mu kalale ku yare kala par exemple ne reflet de fana ni papier ni farani ne ba kala mo bi journée to faranka ke furu papier ni ne ya san be papier kala fana ko ba foro to ma ba la ba foro se translucide mais il va faire comment do ba kono ibe ni famille ce qui fait que lecture ko ni ne fait bulale bulukoro ne ba taka akala mais au de fois jeune et Jonathan était grimbaye quoi, il faut avoir la patience un peu donne patience donne doro ka nyama joka fendo kala kafe ne ka livrer a botola na éditrice komate ne ko est-ce que no ni madoya doni la maison d'édition go poème wéré bi ngangu faraka ko no ko mo ka kaita ko parce que ko mali était lecture fait mo ko lecture fait donc na be doro mo ko rebe sragné tu vois effectivement ça c'est vrai mais ni peut-être ni mo mi baisser lecture rapide la be saka kala ka ba erkele kono erkele ni klan kono na halola ne radi na dimsani ma nya dimsani terima de woni ga kuma wa fo ma wa ma klan fo le amba pe kala fo alsa mi fait les erkele lecture alsa ma klan abela fo ko mais nte jibula wakati no ke chugudu note c'est ça nte ça va jeune cultiver l'intérêt parce que vous faites jamais apprend réseaux sociaux fait mais nous une lecture que ka faraka non seulement buka donia maîtriser bona tuguni
i bɛ bɔ écran cadre kɔnɔ lumière bleue in kɔnɔ min bɛ hakili sɛgɛn ka ɲɛw sɛgɛn ka fɛn mais o ni lecture tɛ kelen ye lecture la i yɛrɛ bɛ fɛn caman faamuya a bɛ na ni i ka baara taabolo ye fɛn minnu ye i bɛ taa o livre ɲini o document ɲini a brochure ɲini k'u kalan a matérialiser len don a b'i bolo kɔrɔ de le fait même de pouvoir toucher c'est quelque chose donc le jaabi ye o de ye o la quoi sisan o hukumu kɔnɔna na i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna parce que an b'a ye k'a fɔ i ka kumaw la u bɛ fɛnw apprendre réseaux sociaux kan nka an bɛ wagati min na i ko sisan tɔ livre virtuel bɛ en ligne bɛ yen nɔ ni livre genre ninnu tantɔ ani o livre a kalanni différence dɔ b'a la e bolo wa ani a compréhension teliyali yalima différence b'a la wa. Différence b'a la mais aussi différence ba fana tɛ parce que livre minnu bɛ en ligne livre de don déjà sauf que i b'a kalan à travers écran un écran bon ale ni livre matériel comme ça en copie dure comme ça kelen tɛ dina i bɛ se ka kalan et puis i bɛ yɔrɔ dɔ cocher yɔrɔ minnu ye intéressé et mɔɔ minnu fana n'a sɔrɔ la ko i m'u faamuya i bɛ se k'u cocher après i b'u sensu ɲini dictionnaire la bon dictionnaire bɛ téléphone kɔnɔ hali n'a installé len tɛ quoi a bɛ sɔrɔ Google kan il y a beaucoup de moteurs de recherche sisan mais tant que livre de don a kalali ka ɲi même à travers les réseaux sociaux et puis livre bɛ bila kan a nafa ka bon a bɛ auditoire caman fana sɔrɔ y'a ye n'o tɛ hali livre TikTok kelen kelen filɛ nin ye BookTok bɛ yen BookTok bɛ yen c'est la communauté littéraire de TikTok bon n b'a dɔn ni jeunes b'o dɔn yɛrɛ ni i donna o communauté la i bɛ livre fɛn fɛn ɲini a ka ca Ala fɛ a b'a kan donc i bɛ se k'a kɛ n'i ka recherche kɛlaw ye c'est toujours de la lecture quoi kosɛbɛ voilà tuma dɔw la pour toi kɔnɔna na yɛrɛ u b'a bila ka na voilà voilà i bɛ se ka fɔ an ɲɛna fɛnɛ sifinnakaw ka yiriwa hukumu kɔnɔna na taaɲɛ hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan ta sira fɛ lecture jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye lecture jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ k'a fɔ même les séries scientifiques n'i y'a mɛn k'i bɛ mathématique kɛ depuis 5e année ni 4e année ni 3e année ni problème posera i tɛ se ka traiter n'i ma français min b'a kɔnɔ n'i ma faamuya donc ni i peut que ko faamuya f'i ka kalan de o kalan in fana o de ye lecture ye lecture tɛ ka kalan dɔrɔn ye f'i ka fɛn kalan ka faamuya ce qui fait que lecture n bɛ se k'a fɔ depuis le bas âge an b'a ye tubabu bɛ livre kalan u ka denmisɛnninw ye yaya peut-être mɔgɔ b'a miiri ko nafa t'a la mais den bɛ mot acquérir ten de yaya den de bɛ livre kalan o bɛ se ka 30 millions de mots même avant d'arriver à l'âge à un certain âge a bɛ se ka 30 millions de mots accumulés à ka vocabulaire kɔnɔ ce qui fait que l'apprentissage lecture et apprentissage de ka fait et puis n'i bɛ fɛn kalan denmisɛnninw ye par exemple dessin tɛ nin kɔnɔ mais dessin b'u kɔnɔ u bɛ dessin fana ye donc u b'a faamuya i bɛ ka fɛn fɛn fɔ k'a sɔrɔ hali denw tɛ kuma fɔlɔ dɛ u bɛ caman mɛn a la a b'u ka vocabulaire enrichi kosɛbɛ a b'u ka faamuyali dayɛlɛ je veux dire la compréhension cognitive n b'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na bamanankan na dɔnniya yɛrɛ bɛ fa min kɔnɔ kunkolo la quoi a b'a renforcer yɛrɛ de quoi voilà. Faamuna yalima an bɛ don min ko bi i komi e yɛrɛ y'a fɔ sisan i ye livre bɔ i y'a di denmisɛnninw ma u k'a kalan sifinnakaw ma u k'a kalan i yɛrɛ ka denw i mana fɛn fɛn ɲininka u b'a fɔ ko u ma se ka tila bɛɛ la fɔlɔ mais n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de tun o motivation b'u la mais e yɛrɛ hakili la sisan sifinnakaw an bɛ don min ko bi u bɛ se ka motiver cogo di ka kɛ lecture kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni diyagoya ye wa u bɛ se k'a faamuya cogo min a nafa bɛ se ka s'u yɛrɛ ma cogo di. Effectivement, lecture kan ka kɛ ni loisir de plaisir avant que a ka kɛ ni diyagoya ye bon diyagoya lecture o ye lecture fana nɛgɛbɔ denmisɛnnin caman na mais ne bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn u ka to k'u yɛrɛ dege u ka to ka fɛnw kalan dans chaque lecture n'i y'a kalan k'i concentré i bɛ plaisir sɔrɔ a la yaya bon parce que livre gansan bɛ se ka minnu kalan minnu ka plaisir mais maintenant quand on va parler des livres d'histoire des livres de géographie des livres de biologie
il va de école taboulé ou nous calais m'a dit école de parce que avec au boulot comme une jagoya de dos mais jagoya fallait parce que toujours apprentissage de dos livre manuel de bon il est vu manuel calendrier livre calendrier basro classe économétrie manafo ay livre là-bas angani kala basro ka o de kala mais avant ka kete tchugala au livre fana kalali ti livre wara kalali bali bulu mais tellement que il m'a quel livre fait quoi c'est qu'à faux à bête de livre fait maintenant il y a l'apprentissage centre de formation de lecture direct de solo qu'on a un livre éditeur à Romina bon il la publicité que il profond mais je vois que atelier tellement de béquilles pour les enfants pour l'apprentissage à la lecture à l'écriture c'est bien Kalambe. Bon, bah, peut-être avec ce que parents d'élèves motivés ou des personnes motivées. Moi, je sais que Kalanke Kassorali m'a de l'école là. Des personnes de B, handicapés boula. Ou tu sais que Greka de l'école là. Donc, Kalambe, c'est que coupe na so, ni Européen de ou tu Greka t'as des personnes handicapées de l'école là. Ou c'est que tu faut 6e niveau de examen de que avec sur kata école là. Parents ne pas kalaso. Donc, le niveau baladram c'est que examen que n'a passera, c'est que continuer. Voilà. Mais il sait qu'à faire non, mon est là à me dominer copie lecture yɛrɛ ka gɛlɛn ma parce que hali sifinnaka dɔrɔn tɛ hali mɔgɔkɔrɔba parce que fɔlɔ e tun b'a ye journal ninnu minnu ye journal écriture ninnu sisan a tun bɛ kɛ u bɛ taa bila bureau ni dɔw tun b'a abonné b'a la u ka so a bɛ to ka taa d'u ma mais sisan i b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen n'o ten olu dɔrɔn de b'a kalan parce que hali minnu yɛrɛ bɛ tranche d'âge ninnu na fo ka se sifinnakaw ma a bɛɛ de banna lecture ma mun ye lecture gɛlɛya an ma an bɛ don min na i ko bi. Effectivement bon ne bɛ se ka fɛn kelen min fɔlɔ fɔ o ye réseaux sociaux ye bon ni réseaux sociaux kɔni kuma na les journaux les quotidiens les hebdomadaires donc mɔgɔ tun b'a kalan mɔgɔ tun bɛ taa recherche k'a kɔnɔ hali baara ko offre tun bɛ kɛ olu de kɔnɔ mɔgɔ b'a ɲini bon avec les écrans tactiles recherche teliyara i bi bɛɛ moteur de recherche bi bɛɛ kun donc bɛɛ bi i ka fɛnw ye o ye caman bɔ a la ce qui fait que progressivement mɔgɔ nana la culture même de la lecture mɔgɔ nana lecture culture bila yɛrɛ de ka i bi fɛ ka fɛn fɛn kalan i fɛ ka fɛn fɛn ye bɛɛ bi taa réseaux sociaux kan bon olu ni image fana associé le ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ image fɛ mɔgɔ bɛ vidéo fɛ ka tɛmɛ sɛbɛnni gansan kan quoi donc n bɛ se ka fɔ o impact b'a la kosɛbɛ mais a t'a bali halisa dɔw fana b'u ka cɛkɔrɔba dɔw b'u ka journaux kalan a nɔkɔrɔ la yen nɔ u b'u ka abonnement kɛ hali ne yɛrɛ ko abonnelen don Jeune Afrique ni fɛn ninnu na bon maintenant avec distance fana b'a la de yɔrɔw bonyana yɔrɔw janyana fɛnw n bɛ se k'a fɔ lasɔrɔ man di mais bien vrai k'a lasɔrɔ ka di parce que télémanitigi ye ko caman nɔgɔya fana mais librairie filɛ nin ye ani bibliothèque a fréquentation dɔgɔyara trop avec quand même les réseaux sociaux quoi voilà. Yalima an bɛ don min na ko bi n'i ko ko sifinnaka ka se ka teliya ka livre kalan an bɛ se ka livre sugu jumɛn ni jumɛn recommander école ta kɔfɛ. Ben, ça c'est une question un peu. D'accord. École ta kɔfɛ livre caman bɛ comme les livres d'apprentissage bon o ye minnu ka dɔgɔ fɔlɔ mais des poèmes de l'espoir ni poème yɛrɛ fɔra dɔrɔn sifinnaka yɛrɛ a bɛ sina ka a la inciter k'a bila kan a b'a kalan ka sabu kɛ poème b'a kɔnɔna na o ni o genre ninnu n ka ɲininkali bɛ o fanfɛla ninnu. Ok bon livre littéraire caman bɛ yen n bɛ se k'a fɔ jeune bɛɛ n'i ka domaine de don min ka d'u ye ka kalan mais n b'a dɔn livre fana bɛ yen à propos de fɛn caman bɛ yen min b'u intéressé manga ninnu lajɛ par exemple o ka di sifinnakaw ye kosɛbɛ bon an ka wagati la an tun bɛ bande dessinée ninnu de kalan o wagatiw la par exemple les poèmes aussi
je te donne un exemple. Je ne sais pas si je fais ça. Les livres vraiment. Moi, je m'attendais que Akadjam au Corbeau de Koso passé, Fentamabala, qui sont très très profonds. Bon, encore vima au niveau atteint. On m'a fait au niveau là que j'ai découvert pour que vous vous intéressez autant au poème. Comment? Parce que les rappeurs, on allait voir, parce que les rappeurs utilisent beaucoup de mots, hein, et quoi de qui doivent faire comment de bas. Donc, il y a un kafoko, éveil de beau au la fana, c'est différent des autres jeunes. Franchement, quand on dit jeune chama de coco bouillé, à Konoko Sebe, on peut faire un poème de cité, mais mais c'est à Fanyana et au poème qu'on a et coucou chifina hao mohorobo di abu olude a quand olude intéressé quoi c'est pas que chifina hoka ou bien c'est qu'attaquer poème genre mais c'est qu'à expliquer brièvement programme c'est qu'à femme. Bon, et poème de couverture qu'à poids d'une vie, par exemple, poids d'une vie, ça parle de la très régulière. Mais il y a déjà le poids d'une vie, poids du vent, poids du soleil. Il y a essayé qu'à faire un bec, mais et que la voussure, quoi, qu'à voûter, qu'à voûter, barafé. Voilà, les souffrances de la vie, les douleurs de la vie. Mais à Djarani, parce que nous intéressons là, Abi ou donné déjà à se former, à affronter cette vie-là. Car donc, Djarani est aussi coloré, Abi fait ça aussi à te faire là quoi. Il y aura toujours des obstacles, il faut affronter la vie. Bon, au Djarani à là, mais bien vrai qu'il faut faire vécu Djarani pour que a famille ressenti au Djara Dimsani au Kosebe. Bon, il y aura de bas la femme où tu es une femme. Donc, Mousso, il y aura des chocominadjela. Bon, bah, il y aura Mousso, la relation homme-femme. Bon, ni Kochamambe, ni Tchema au Kila Djenkono. C'est que tu n'as pas fini d'être femme. Il m'a clamé Mousso à la folle, quoi. Au Djara jeune fille, Djara quoi ça, il y a là bon, ça fait marier, allez, poème glanto là, à correction nous là, il y a là quoi ça, allez poème là parce que Mousso Chamambe, bon, il y a fait qu'on a donné, bon, Mousso flène, qu'à Foko maintenant, qui est Tchebi Bouli, quand Mousso a béqué, Tchema, il trompé, Tchema galon tigayé, bon, Tchema ta Kowaro kekakla kana yafa nyele fe iba do mais bilinye dato ka yafa accepter ya bon on a chama wono li fe ni chama de no ko li soro muso yala c'est que comme ça ma ban fola imakla pas fola mais ne hakila ni o makila o de kan ke ika fierté o meni o make justement na o be ke fierté mais je la teke d'abulu ou de quoi. Il kera ratio ou racier, kera ni fait, kera reni, kera précessier. Relation homme-femme. Tu as fait un peu nous sommes fan avec quoi tu as fait mais comme en société, nous société patriarcale de nous, comme monde de kono. Donc ce qui fait que Kochamabe nous soyons là connaît. Ministre à la présidente, femme présidente à la baie. Kafoko ika jela tege ko Chamabe ko Tchemo kila. Il va être cadeau qu'à accepter qu'il y a tout cas parce que souvent il est raison plus que le cœur, plus que la colère. Donc il dit pour même protéger ton foyer, tes enfants. Voilà, il faut chamailler avec la cabala, mais l'homme c'est l'homme. Et il sait qu'à faire une lecture jarrier et donna la yake. Mais stratégie, je stratégie d'obé non. Menu à tojaye ou afana, menu ba keka soro, iba kalanka soro ma anui. Il sait que le stratégie d'offo, voilà ça, à chiffre na robe c'est qu'à ou lu femme togomi, qu'à keka soro anui maya konoka. Justement. Bon, au stratégie et film sous-titré ou de canard. Film sous-titré il pas de lecture rapide efficace lecture rapide là. Donc au même mot de par exemple
français dɔrɔn tɛ dɛ. Par exemple ni anglophone ni film bɛ bɔ, il y a des films qui sont tournés en anglais. N'i b'a kalan i bɛ se ka kalan français la n'a sous-titré len don. Ou bien n'i bɛ fɛ k'i dege anglais yɛrɛ la i bɛ se ka sous-titré to anglais la. O kalali i bɛ teliya lecture la quoi. Ne tun bɛ film lajɛ kosɛbɛ. Ce qui fait que n'i ye fɛn dɔrɔn o b'a sɔrɔ n tilala kalali la ka ban quoi. Bon ale ni n y'a fɔ cogoya min na je lisais fɛn fɛn bɛ tomber ne tɛgɛ kɔnɔ bi ne tɛgɛ kɔnɔ ne b'a kalan. Ni kɔni mana don fɛn fɛn bin hali ne bɛ papier tɔmɔ duguma k'a kalan. Ce qui fait que a ye n ka lecture renforcer o de t'a la n ye livre caman kalan fana. Bon mais maintenant ne ma film yɛrɛ filɛ nin ye n ma da la ni jeune génération bɛ film lajɛ avec sous-titre. Sous-titre dun bɛ mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ apprentissage la n'i bɛ fɛ ka langue fɛn fɛn apprendre a langue film lajɛ dɔrɔn ka to ka sous-titre kalan i bɛ mot caman de acquérir i ka vocabulaire kɔnɔ quoi. Ya voilà. Yɔrɔ faamuna. I yɛrɛ hakili la an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ se ka sifinnakaw dɛmɛ cogo di ou bien k'u la inciter cogo di ka kɛ lecture kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ éducation yɛrɛ fanfɛla la. Bon n ka welelikan min bɛ u ye u ka kalan yɛrɛ favoriser fɔlɔ ka barika don kalan na parce que l'éducation c'est la base de tout. Fɛn fɛn bɛ kɛ éducation de kan ka ta k'a bila ɲɛfɛ comme fana ye éducation domaine mɔgɔ de ye. An ka histoire filɛ par exemple a sɛbɛnlen bɛ yan dɛ la première page la an ka histoire raconter len parce que anw tradition orale de b'an bolo. Bon tradition orale min bɛ yen n'a tun bɛ sɛbɛn ka bila mɔgɔw caman ye archivage de kɛ i bɛ taa hali bibliothèque tun b'an bolo min bɛ Tombouctou archive de b'a kɔnɔ sɛbɛnni b'a kɔnɔ les manuscrits de Tombouctou la a sɛbɛnna de n'i y'a ye ko histoire bɛ to yen nkalon t'a la a bɛ fɔ ko ɲaman t'a la o de kama a bɛ fɛn écriture ani lecture de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye il faut que mɔgɔw ka an bɛ fɛn minnu kɛ a ka sɛbɛn ka bila an yɛrɛ bɛ se ka histoire raconter cogo min na ka sɔrɔ nɔgɔ t'a la i m'a ye Sunjata histoire par exemple épopée de don épopée de don ce qui fait que yɔrɔ dɔ b'a la grossissement épique a bɛ fɔ ko grossissement épique par exemple n'a fɔra ko Sunjata taara Zaraju bɔgɔti en un tour de bras a bɛ fɔ o ma ko grossissement épique en littérature parce que littérature la o b'a fɔ ka bonya bon an ka tradition orale de don ni transcrit la nka bɛɛ b'a dɔn techniquement a ka gɛlɛn adamaden hali ni pouvoir b'i la k'a fɔ ko i ka taa Zaraju bɔgɔti ce qui fait que minnu b'a kɔnɔ n'a kun sɛbɛnna k'a bila peut-être depuis le départ a tun bɛ raconter ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan fana quoi voilà ce qui fait que n kɔni bɛ autorités le chef de l'État k'u inciter yɛrɛ de l'apprentissage au dɔrɔn tɛ la formation professionnelle non professionnelle l'encadrement des jeunes k'u hakili t'o la kosɛbɛ u k'u hakili to jeunesse la kosɛbɛ kalan ni éducation ta fanfɛ parce que n'i y'a mɛn ko jamana sini ɲɛsigi avenir o ye denmisɛnnin ninnu de ye donc u ka ale de ka nɔgɔya u bolo quoi l'accès à l'éducation à la bonne éducation accès in fana tɛ dɔwɛrɛ ye a moyen tɛ bɛɛ bolo les bonnes écoles, à moyen de bébolo. Les écoles publiques, ou kain, dès que ça fait école publique, parce que école privée, tchaman be prestige de kadi tchaman, il y a qu'à faire un an tout bac donc tu vois voilà. Donc l'éducation publique là, ou ka à valoriser que c'est faut mo kaliye bon éducation publique fait que ka privé yere kato kata ou dodo public là. Mais il y a mo be tout de privé là parce que mo ba faut saber de privé là. Bon, mais le là c'est tout o de kacha. Il faut vraiment valoriser l'éducation publique là. Voilà. Bon, c'est ça. Il a fait ça, un téléspectateur olu ye si an ka kɛ bita bɛɛ lajɛlen komi thème yɛrɛ bɛ sifinnakaw de kan olu ye sifinnakaw de ye sisan k'a fɔ dɔrɔn dakuru ɲɛ kelen i bɛ se k'o dɔrɔn de f'u ɲɛna pour que u ka lecture kanu an bɛ don min na i ko bi parce que
an ka teli lecture ma n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ o dakuruɲɛ kelen a bɛ se ka kɛ jumɛn ye bon dakuruɲɛ kelen bɛ n bolo ka ɲɛsin sifinnakaw ma n b'u lajɛ dans les yeux voilà baw lajɛ n b'a fɔ aw ɲɛna lecture ye fɛnba de ye d'abord ni lecture est anti-stress ye ni stress b'i la k'i sigi ka lecture kɛ pendant 6 minutes 6 minutes dɔrɔn de i b'a ye i ka stress bɛ bin de yɔrɔnin kelen yaya lecture a b'i ka vocabulaire améliorer lecture a b'i ka comportement ɲɛ société kɔnɔ parce que i bɛ fɛn fɛn kalan i bɛ mɔgɔ dɔ de y'a la héros de y'a la ou bien héroïne de y'a la i yɛrɛ b'i identifier min na donc ni o ka comportement diyara i ye i fana a ka ca Ala fɛ i b'a ɲɔgɔnna ta k'a kɛ a ye lecture kɛ dɛ lecture ka ɲi aw ma a ka ɲi aw cerveau ma a ka ɲi aw ka développement cognitif ma aw bɛ kɛ n'an ka fɛn siniɲɛsigi fana ye quoi pour notre développement le développement du pays an bɛ compter aw kan aw ka kalan kɛ ka lecture kɛ qui dit lecture dit écriture. Il faut écrire aussi. On a tout à câbler. Et puis, il faut réviser les notes. On apprend toujours parce que nous avons tout révisé. Nous devons faire. Donc, on dit que le rappel pédagogique. Rappel il y a des faits de Sébé Katoka Segaka Kalaje. Ni Sebena, il veut classer comme un Segaka Kalaje. Il faut toujours réviser. Voilà. Justement. Et puis il faut revoir toujours les notes quoi. Parce qu'il y a rapport bancaire. Parce qu'il y a tout d'état. À travers tes prises de notes là, il y a un rapport il y a un rapport et puis moi je sais bien aller faire la relecture à quel moment non il y a fait mais c'est pas à clé c'est que claque cala ne veut faut dire c'est bien aller examen classique là ne cara qu'on a guéri qu'à faut pas dire que toi boire comme bon il y a à chaque fois qu'il va cala il y a qui erreur donc il faut corriger voilà quoi on a déjà la tête bête à guéri quoi souvent on a hakle sigi ka ko do jatemina ka ke basigi la voilà ambe sima mo ka imagine ka soro ka dem ka kuntena la sonama kan wulaje abebe damineya Malila anga usine be simangla anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛ kuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye sow ani baara caaman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caaman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman yi a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye dilannen don Mali la siman an ka baara Amofu kuma kuncha kuma de b'i bolo k'a fɔ filɛbagaw ni kanubagaw bɛɛ n'o bɛ se ka kɛ hali lecture yɛrɛ exemple ok n'a foli bɛ filɛlikɛbagaw bɛɛ ye donc n bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn u ka lecture don bala la lecture tɛ français dɔrɔn dɛ même les livres coraniques là hali kuranɛ livre ninnu a bɛɛ connaissance de i bɛ kalan kɛ i bɛ dɔnniya sɔrɔ donc livre mana kɛ ni modèle fɛn fɛn aw y'a kalan livre minnu bɛ plaisir k'aw ye aw y'olu kalan mais livre minnu n'a bɛ apprentissage kɛ école livre a y'olu fana kalan ka ɲɛ aw kɔni ka école wagati livre tun ye plaisir ba de ye Mamadu ye Bine ta an y'o de kalan la famille Jawara texte caman de tun b'a kɔnɔ minnu ka di Samba et les Jinaru tu vois Jinaru yɛrɛ terme sɛbɛnlen bɛ comme bamanankan ani fulakan parce que a bɛ fɔ jina fana ma Jinaru fulfulde un peu donc ce sont des choses
iba kala yere be content compte zéro ko ba kono ko sebe livre lecture ko ko loisir yere ya ambulo et puis sous l'orage voilà sous l'orage l'enfant noir tu vois mon beau village les récitations mais d'une ba à Dongida comme si c'était un chant donc les mettez na jara d'une famille beba da fait de là quoi donc mon beau village c'est une récitation voilà que une lecture plaisir de mais Mokachama Dongida sans chercher à comprendre le sens l'hymne national Besekoka Malika hymne national Malika hymne national mo bada ka massacrer tout de la kuma ni ba kono français la ou ka kuma ni ka kala ka famia ni ko mo ka inda kelenkele yele bi fara parce que non moi ni ba kono ba massacrer eta ni ka korodo fulfui adama de ko dunka hymne national de ka djel de foloy ce qui fait que mba fo au bel lecture il faut lire l'hymne là aka hymne kala ka ni fana ka korodo o ma han na ta korodo na ba fo ka fo kanye ya akosa ko sa am ba fo kanye si ala nga balonta na were made hymne kanga da yoro la surtout yoro no be ki dida ka se hymne da chokola ka mo ni prononcer kanye e wa fi le mi de ko fo le mi ko voilà fi que le wa fo cho modèle de la ube c'est là ou ba abedaka allez comment d'espérance on va faire d'espérance en C c'est pas d'espérance en C c'est d'espérance tu vois c'est un seul mot mais il y a quelqu'un qui fly voilà ce qui fait que le bel lecteur n'a pas de quoi voilà ambi fou ko sebe ni wala lina akilla kan bo yo famel chama fene soro e anya e réseau mano o de la amase ka ne ga julu sala la bla kan bo fene ga wele luke amu ha ke to ni ka au fo poju au benichi au ha e flelu la munu e afle akan kadi ma chama e ka wele bi ka ni nga luke ambe ha ke to ni ka au fo ko sebe ambe fo di krengere ni ke nga technicien o jo ba be jem kaina ni o Mohamed Keita Abu Jabate Idishila Shaka Kulubali amba fene fo Mamadou Ben Cherif Soumano amba fene fo ko sebe afene chesileno jem kaina wali o kum konnana amba fo kanu ba wi ni doko were ameno bla ka sabu ke mawuldu kalubarka ma impara hukum konnana amina ni kliflani ke antina jem kanke ambe obela jeli fo ko be wali mando ambe kambe dawi nala sonama obela jeli kambe